continue na ka dong le dra ka dabo kula ambo drone non ça non est-ce que déjà tu vas continuer de la faire Janjo avec ka bolo mu yara de ko era di beka janya ko wallahi ah nala sonama Janjo era de wala yoro ame dugo ka ala ba gilin mandana ma amina yaro amin Janjo ni ga mo ko bolo do ka kwa amandi ni e kwa tieno wallahi c'est vrai mo fle ni be mo ko fe ni be mo ko da kono dongli fe iya ere kan afani na bane no o ta kanu bura me ni ay mo ko ni na kanu borile ma kanu bi an ko ni akanu ala na kira kama na da kono dongli boya kama me aka sabali aka to aka dongli daro o de ban yoron ton continue afe ko inshallah Janjo samulinda Janjo an ko ni amba ko re nere mina ka live yoro jija ko re de atoni Fatmata yella live ra nyote depuis ala ne da ne me deliga kuma mo ka live ra folo na folo kera jija ka live sigi ni wala a fola kero ni ne kuma ne live ra jija ka kuma ba yoro la sono ne ma deliga kuma mo ka live ra to Fatmata ya maragare awu ya jalo jeri na flare ne jalo de nanta pular anan jalo de awone ba me ouais c'est bien en fla dama odo voilà abana de wallahi sama aya ka fonu ta ka boroke wallahi anya kalfala boroke chay waro ne fla ne la ça c'était e ka ile ngana process eti yala kalau lu beni bani mage taraki dalu beni fa bora kidal watina taraki watina siglan e falani dalu boy fe na tuanga dalu la non ale bola sebe era ni tanda 307 no transition na sa mon idol et de la kan ne rezen kan ko ne afu malo majiso dil mu mamuru yo pratikana ni yɛrɛ y'a ko yɛrɛ tɔ diya ne ka taa mun ye ko tɔ yɛrɛ diya ne ka taa fɛ a ye yafama ɲini a tuma jime fɛ parce que ɲɛnamaya kɔnɔ quoi an tɛ to ya quoi saya de bɛ na don o don quoi ouais tiɲɛ don force tranquille ko bɛ ban de quoi ni miiri k'a fɔ ko bɛ bɔ an kan i bɛ ala deli quoi ala kana ko si ma k'a sɔrɔ fɛn bɛ ni mɔgɔ cɛ dugumakolo kan an b'a ala deli hali bi ala ka a ka ko taga ɲɛfɛ quoi ani muso in ka kɛlɛ banna a diyara ne toro wallahi ala ka bɛn sabatu cɛ an b'o de ɲini ala fɛ a kɔni diyara ne ko jugu dɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ taara mɛ a bɛnna ne ma sama mɔgɔ bɛ sɔn ka tɛmɛ kɔnɔ ne b'a fɔ sami na sami i b'i jɔ aw minnu b'a gɛ aw minnu b'a sɔrɔ kosɛbɛ aw bɛ kuma fɛ ka ni hakili di ɲɔgɔn ma parce que denmisɛnya fɛnɛ bɛ yen dɔɔnin quoi ana chef yelela amno la me don ha ay ga kuma fa mu dawo na fa ala ko wallahi an bebe dija kanu wani ngane wallahi ben kan ko ju wallahi imane ne re ko febe bembo febe bembo ngili benendo febe bembo misam mo kale tna kisela biga ka bna fla fo kan mo ko fla ka be fla fo en fo ka nya ma ko ka partager en fo ma di do ndro Janjo 307 tani bete mani kuma e chikando fola nyana kwa mena la sima Janjo ko Linda Samu Janjo fle ko iyo kibe ka live partager mo kuna ube ko so kibe ka video partager mo kuna mais ko TikTok bela ko ni baba nyango be réseau sans fait ko 307 do kite mo ka video like kite mo ka video commenter mere fola ne wallahi bila do da fone WhatsApp ko ne ni nyon soro ko ne ka fi ka kuma kan te mene kuma fi ne ne ni ga sam ama ko yare kuma fone mais o tigi ba ka fronto du ne da ama nyon parce que ne re jaga gele parce que ne re jaga gele ne be se ka fi sam okay comme e jaga gele mini ni nga kuma kene fela sam mune tere ka video like mune tere ka video commenter che wala bila la tranquille ne be ka video aimer bela ti tere ka video commenter ibene wole kisela name e ko maro ne te fa ne ta mo fo kisela era ka name sa kata ka ngulwa
Mena kuma dɔ f'i ye. Yɛrɛ process kɛ na ale kisɛla e kan ka ne protéger e kan ka fɔ ko non ko force ka bɔ yan ka bɔ yan e tɛ ne protéger mais e bɛ ne wele kisɛ la. E ka ne lamɛn sa. E ma mɔgɔ si tɛgɛ minɛ k'a dabusa ka du ninnu aimer. Ayi non i b'a dɔn kun min na n bɛna ɲɛfɔ a ye. Libali ma sabali n b'i lajigin yɔrɔ ne ye modérateur ye. Force tranquille lamɛn ta n bɛna kuma dɔ f'i ye i k'a faamu i yɛrɛ bɛna jo di. I yɛrɛ bɛna jo di. I y'a faamu wa. Ayi an bɛ mɔgɔw la mɛra koyi. Lewura c'est quoi ça va? Ne kɛra bi sɔgɔma ni ma sabali n b'i lajigin. Aw tɛ 360 lamɛn wa? I b'a dɔn kun jumɛn na ne tɛ sɔn ka e ka vidéo ni ne y'a aimé ne tɛ sɔn ka commentaire bila a kɔrɔ kun min na. Ok ne bɛ ko dɔw kɔnɔ ni ne tora ka taa e ka vidéo ka taa commentaire bila a kɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ la n'u pɔgɔpɔgɔtɔ taara a ye u bɛna taa i nɛni pour 0 ne kama k'o éviter i ka nɛni ne kama n'a kɛra a bɛ sanga ne si ma n t'a dɔn n'i y'a faamu. N y'a faamu. O kɛlɛ ne ɲɛ ti ban cogo la o la ne bolo quoi. K'o bɛɛ lajɛlen éviter. Civil ka vidéo ne y'a aimé n tɛ sɔn ka commentaire bila a dɔw kɔrɔ. Alors aimé min filɛ nin tɛ ne ka vidéo aimé. Non wallahi t'i ka vidéo lajɛ. Wallahi i bɛ se ka fɔ il y a plus de 1 mois. I ma ne ka vidéo aimé a ka ca ni 1 mois yɛrɛ, i bɛ se ka fɔ 3 mois. 1 mois. Il y a 307 mois. Force tranquille ne tɛ ka vidéo yɛrɛ tɛmɛtɔ ye ɲɛ. 307. Voilà, c'est comme par hasard. Kɔrɔmuso. Partage kɔni i b'o ye direct. Kɔrɔmuso. Mɔgɔw de ko k'a fɔ i jɔ sa 307 mɔgɔw de ko k'a f'i ɲɛna quoi. K'i tɛ mɔgɔ ka vidéo liker. Qui t'aime regarder vidéo like qui t'aime regarder vidéo commenter ko nyango be TikTok ne savait ko 307 ko amu bela kedo mais 307 oui walla la ka barka de la sam ni fana ta te aimer et ne fana ta aimer parce que ni be ka vidéo fait ne ba aimer sisan a fɔ TikTok mo ki bara sɔrɔ fana la même pour le droit de maman ka vidéo kɔrɔ ma bɛ aimé. Walla ne ka vidéo dɔgɔnin a tɛ foyi kɛ ne na a bɛ aimé a ta sanfɛ fɔ duguma a bɛ aimé ne ka compte tɛ bouger a bɛ aimé. E ka Samu yɛrɛ ka kuma la ko ne tɛ mɔgɔ ka vidéo aimé e Samu bɛ mɔgɔ ka vidéo aimé a. O ye tiɲɛ ye non ne bɛ mɔgɔ ka vidéo aimé dɛ mais ne ye n ka fɛn bila min na ne t'a aimé la a tɛ ne b'a aimé mais a tɛ affiché de. Non, a bɛ la like bɛ t'i kun mais a tɛ affiché de o de bɛ ne ta la ne n t'a réglé k'a bila o de la parce que i bɛ non namɛ sa 307 i b'a dɔn kun min na n'o ye réglage kɛ n ta la parce que e yɛrɛ b'an ka domaine dɔn toro waati kɔrɔman ka bɔ ka vidéo like mais i b'o ka vidéo dɔ ye i bɛ taa sɔrɔ peut-être ani dɔ bɛ ɲɔgɔn na e yɛrɛ t'a kalama mais i bɛ vidéo ye dɔrɔn hali si vidéo la mais i kan ka like i b'a like ka tɛmɛ dɔrɔn bon o tigilamɔgɔ b'a ye ko ko karisa ye ne jugu de k'a taara ne jugu ka vidéo like ou bien k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ nin cɛ k'a taara ne ka vidéo i ma problème ya. Mais ne bɛ bɛɛ ka vidéo ne ka foyi t'a la. Ne 307 yɛrɛ nɔfɛ. Ne bɛ bɛɛ ka vidéo o papier ne mɔgɔ ne ka téléphone san ka d'i ma. Mɔgɔ dɔw ye bali sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ ne ka vidéo aimé dɛ o tɛ dɛ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ live kelen kɔnɔ ka baro kɛ dɔrɔn u ye bali sɔrɔ ne nɔfɛ o la. Hali sisan mɔgɔ dɔw filɛ bolo la anw nɔfɛ olu ta kɛra vidéo aimé de nɔfɛ. Bon 307 prépare-toi. Imagine-toi. Ni deli sabali la ne yɛrɛ bɛ deli n to ala ye. C'est pour cela ne t'a fermé donc mɔgɔ ne t'a mɔgɔ tɛ ne ta ye. Ne yɛrɛ bɛna 307 gulon n'i ka carte kɛ n'i gulon. E cɛ mago bɛ abonné la san dɛ. Ayi na ka fa ko ye dun. Ne mago bɛ abonné la san dɛ Sam wala ne kɔni bɛ ka abonné kɛ i ka to ka n gulon. An ka kɛlɛ i ka to ka n gulon dɛ an ka kɛlɛ i ka to ka n gulon. Bon i b'a dɔn ne da bɛ to ka provoquer o de kama mɔgɔ gulon man n'o. Ayi bon i da ka provoquer awɔ i da ka c'est ça que et dans l'église là avec l'église ali ga ngulon wa Sam i b'a dɔn Sam to ka live wona la kana banoni ke Sam sikile Sam kɛlɛ yɛrɛ de da bɛ to i b'a dɔn ke Sam filɛ kɛlɛ daminɛtɔ de filɛ nin ye i b'a dɔn k'e filɛ e tɛ mɔgɔ ɲɛnama ya. Ne mɔgɔ lankolon de kɛ. Giza Wakaba dɔn. A Giza Wakaba non ne t'o dɔn. A Zigiza Wakaba. Non an ka kalan ma se o ma fɔlɔ a ɲɛfɔ ɲɛna. Bon e y'o de ye. Plus traître que toi et Sam. 307 an laban bɛna live yɛlɛma ɲɔgɔn kama dɛ. Awɔ e tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye.
Mbeni ga konti gula ga foki ko wallahi ki arnaqueur de ke mo ga million ala kama nga konti bloku ni arnaqueur ko ni bingali gala ni so ni fana ni jato e mais jato ne dogoni se goma kan ma bi fole no wala mana fle fly mana fole ma mana mo bi wallahi ina mo haram yani abana mana fole ma ko ne arnaqueur ay jato ni dal jato e jime ay mogombe jimi Jimmy mogombe jimi ga ji parce que do ko konti ko jado donc ni da don fem do oni jimi dra a konti de fem do a konti de 300 wani to kan man bida mena mi fi sama agla jodi I tunu na re mun bila ni mo ko so ko kaya bon me paye le bramso ça va ko kaya le bramso il est payé là ah oui Tam ni fama muso ma TikTok sans faire. A dit toi avec pour mon coucher. Aide kanan kuma fone dogon ma de. Ni denu ba che ni fama na faire mo betul chargement. Tam. On a dit qu'il y a des gens c'est bien OK. Diga lan kira. Ser sada. Ser janaba. Comment ça maintenant? Fala na fama la. Akila barai. Ni nyami fakol. Wari nyami. Mihari. Ahari? Mihari wale. Ofa. Wala star. Oui, calme. Quand faut tenir d'ailleurs du quand jangi na bi da baranda. Iri jawo e witin nanjari. Baraka tinanja. Nja. Bon ko de fulu ko no ko ma ro sama. Non, adjala turo wallahi merci beaucoup. Merci. Ouais, thank you. Oui. Ni glon ça. Ay even a glon ne beni glon. Many glon wallahi. Koramso akela upenya na yaro. Ama ko glon. Wala ne ba glon ka fo ko arna ker wala ne tena mo si ga demanta arme diena di ne ga mo ko tal. Ayo be to insa te hinene na ne ba deliga glon folo. Washma deliga ne glon ti hinene. Ay ki jo dron ne be ay be photo bla 3 seti ga konti ga ngan ni deni ne ba aferi. Ira kulala. Ira ko lina ya ga tirai. Koroke malien ifolo. Te no kera sa ne. No kera sa TikTok sa. Ama fo ku dabe mo ko arnakila. Iwere arnakaru bi. Ma bo ga fo saka arnakaru. Ayo choni ma do fo nga mi. Malien kanyo mi da malien ifolo no. Malien ifolo no kanyo mi da. Ile koro malien faranga. Koro malien faranga. Aba fana kulala parce que ale mo ko. Am arnaki ga do de ma. Ale mo ça. Mon idole. Oui. Do hinene na saka ne glongo kelenge ne ma deliga glongo. Ne ta do glongo. Ay sa ay. Aplata sini ne beni glongo. Ay ijo sa. Linda, ni mo be glongo na saka. Tanaga commentaire ko rega se be ko suba. Mais suba te malade, suba malo. Ay rega se suba iga yela ko bla quoi. Iga yela ko emoji bla quoi. Mais ne be fait do ane ga sumu sigi parce que suma de la sigi to wala ne be mo ko ye sumu kela mo ko ye ko me ko ngene ngolo. Iteni kuman dabla. Ay ga ro jeni professionnel. Yo re raison ça Korote be olu to go kanyega baga ikiyega baga to di ubi kuma ga medro te metu korote aluj mana baro ko tanga balu tanga balu ali sabata ela ge ni na il to la we join flat anena moi je me rappelle plus pero se sabe que no flat ali diri tare la
Dora ko ale ni marama de kuna wuli na ka live ko na mais ne nyina no muso ka parti ko suma ni be taga ne na ka commentaire ko ay ka marama ka ni nde wo mo na do ti no ay ne au tore marama ka tra ay ne muso ide ne marama ka tra ba linda mali wallahi force tranquille ne be buya no suma ne te sra mo ko shinya ne na me ne be maraka grand frère do kele flama ni tara sama mo ko tidi bo bolo de yoro mo ko mi sigi babolo min kale kurane na ne te sra mo ko shinya akata na be se muna me ne aye ne ala madame maraka linda ni madame maraka linda glon dunguro wallahi ay sabari au daliraw ay sabari madame maraka linda glon ba ay linda glon wala meta du farafa ko bwandala dura sa tati bwandala kana na ni ke no so nere ay transaction Aïcha, ça va? Oui, ça va. Aïcha, ça va? Samjul Mbla quoi. Samjul Mbla Karambala. Comment à quoi mon mari a Bruja, ne vient à Bruja quoi. 307. Hein? Au Bella Gila, au Benicli, au Belboyo. Non, on fait bien à Bruja dans le débat. Aïcha, il faut toujours commencer à quelque part, non? Aïcha, il veut Côte d'Ivoire. Merci. Il faut là où il m'a fourré. Wanyame nani tem na migoro fermé le ko 307 ko ragado meli dama no aka ko raga fa mama di 307 hadi maliema risla ko raga sene 307 aganye te me dogon na de parce non abbe ko mi 307 it lo muso inna uwe na bene mi lebu Aïcha pour ne pas dire que nyantala i chache kaine o kele ngoni a chekain Aïcha, ne be se kan tawo ti ko mala ni fo. Ade digi mo wala. O ga yele tanto de. Ade digi. O be digi ko sebe. Wala ne be se kan ta ke me ni ra tsani. Jo mala na de ga uta. Ya ga machine ade digi. Wala isi sabal ba ko sa sabal sa. Ah, okay. Ah, bolelo. Oui, il Feliz Navidad. Bien état. C'est il a conduit trois fois les nez. Sam. Ah? Ah, tu n'avais pas un continent, non, on n'y voulait Johnny dit. Les balles à pas les donner quoi. Voyons pas mais ça on va c'est bon. Quand même.